lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye Avril kalo tile 30 san 2026. Fala ye an bɔra taama na an segira ka na an bɛ an taara dugu minnu na k'a daminɛ Burkina Faso la Ganakaw ale ni Niamey Nigerkaw. Fala ye ani Togo bobokaw yɛrɛ an b'u yɛrɛ fana fo sabula an mɛnna olu fɛ yen kosɛbɛ. Nka an segilen ka na n ye min ye Mali pankurutigi kɛnɛ ka fala ye a bɛ maa hakili sigi. Nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye a ka fɔ ko minisiri ka saki ka dayɛlɛ, ko minisiriya t'a la, ko dɔnbagaya t'a la, ko teriya t'a la. Hali sɔrɔdasi minnu bɛ patrouille la ni minnu na ka na fala ye u b'i sɛgɛsɛgɛ. Aéroport siraw bɛ yen bi moto tɛ tɛmɛ olu fɛ tuguni. Dondaw bɛ dondaw la wulikajɔ kɛlen don a fan bɛɛ lajɛlen na marifa sɔnsɔnnen k'a di bɛɛ ma. Polisi tɛ yen bi ni marifa t'i bolo fala ye. U ye ne f'u ye, u ye n ka minɛnw f'u ye, u y'an ka sakiw dayɛlɛ, u ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ. An bɛ min ɲini nin waleya in ka to sen na. A kana da tile 2 in ma dɛ. Wa n'u sera fana Bamakɔ mobili jɔyɔrɔ ni feerekɛyɔrɔ fana bɛ gidɔrɔndaw la k'aw se k'olu fana wuli ka bɔ yen. Maaw ka lafiya taa ni ka seginw ka nɔgɔya a bɛ baara nɔgɔya sɔrɔdasiw yɛrɛ de bolo. Sabula an bɔra aéroport la an y'a ye k'a fɔ yen saniyalen nka n'i nana sisan i b'a dɔn k'a fɔ ko gendarmew ka so kɔfɛla ye fala ye. Maaw bɛ fala min fɛ ka taa Tɛtɛbugu la maa tɛ tɛmɛ ale fɛ u y'ale datugu. Nka sugu min bɛ olu dala ye, katakatanitigi min bɛ olu dala ye, minanfeerela min bɛ olu dala ye, kɛnɛ min sigilen don yen u k'a lajɛ. Yen dɔrɔn tɛ dɛ, Bamako yɛrɛ de tɛmɛsiraw kan ka bɔ wuli ka bɔ yen pewu. Don nataw la an bɛna segin nin baabu ninnu bɛɛ lajɛlen kan. Fala ye anw ɲɛna ko wulikajɔ min kɛra ko Mali dɔrɔn don wa? Burkina ni Niger ta o kun ye sibiri su de ye. Mun y'o bali don nataw la an bɛna n'o fɔ mɔgɔw ye. An bɛ dugawu don kɛ ka ɲɛsin an yɛrɛ terikɛ ma. Fala ye jɛnatigɛ ko bɛɛ ye sababu de ye. Kana sababu kɔ dɛ. Ne ni Sadio ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka foli kɛ ɲɔgɔn ye a ma kɛ don duman na dɛ. 17 janvier 2012 a kɛra n bɛna ka fala ye. An kun t'a dɔn yɛrɛ ko attaque bɛna kɛ koyi. Attaque kɛra u ye bɛɛ fɔlɔnkɔtɔ ko Sadio k'a ka jala bɔ a k'a t'a bɔ. O kɔfɛ a n'a ka cɛw tora yen u ɲɛna k'u y'a bila su bila yɔrɔ fala ye. A wulila k'i jɔ bere rouge nalen u ye drapeau yɛlɛ. Don dɔ la n bɛna n da don nin tariku ninnu na. Ne mɛnna n bɛ maa ye maa min a limaniya kojugu fala ye an bɛ se k'a fɔ Sadio kun y'a dɔn k'a taatɔ don yɛrɛ. Maa maa ka surun a la fɛn wɛrɛ bɛ se ka fɔ dɛ nka min ye fatuli in ye fɛn fɛn ka surun Sadio la a ma bali olu la. Limaniya bonya kojugu de don a yɛrɛ dusukun na ka kɛ n'a ka waleyaw ye. Fala ye ne bɛ minisiri dɔn n y'u ye baara la bila ko tɛ mais minisiri min bɛ yen ni papier kelen tɛ si a ka tabali kan o ka dɔgɔ Mali gouvernement minisiriw la dɛ. K'a fɔ ko sini n'an nana an bɛ nin ɲɛnabɔ Sadio b'a fɔ an k'a ban bi pewu wa daw yɛlɛliw an ka taa. Bamananw ko ten dɛ, karamɔgɔ tɛ adamaden o adamaden la fala ye waati b'i kalan. Sadio ka janaja kɛra bi ko ɲɛmaaya tun bɛ général d'armée Assimi bolo,
janaja kɛra fanfilama ye fala ye a kun fɔlɔ o kɛra Bamako Jeudi na a b'a fɔ ma ko 34e bataillon min ye tasiblaw ye o kɛra o kɛnɛ k'a ka kɛ ni jamanakuntigi Asimi ale ka yamaruya kɔnɔna ye. Premier ministre ale tun bɛ yen, CNT maaw tun bɛ yen, gouvernement maaw tun bɛ yen min ye maaw ye minnu bɔra diɲɛ fantan ani naani sabula Sadio t'an kelen ta ye olu tun bɛ yen. Burkina wolomasiri taba ka ministre n'o ye Sempore ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye Salou Modi ka bɔ Niger latigɛbaa minnu bɛ lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan ani sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen nana ka na tasibila laban k'o kɛ Sadio Kamara ye. Cɛjan a taara da dɛ fala ye waati min su bɛ bɔ k'a sɛnsɛn ka na n'a ye makari bonyana dɛ. Maa caman miirila maa caman ye ko caman faamu fala ye. Kuma mun diyara n ye n'a bɛɛ ye n'an ma ɲɔgɔn minɛ u b'an ban, n'an ma ɲɔgɔn minɛ u bɛ s'an na, n'an m'an ka kow bila kɛrɛfɛ an sago an t'a sɔrɔ fala ye. An ka bɔ ɲɔgɔn lajɛli la, an ka ɲɔgɔn faamu, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Sadio kɔni taara nka a taara ka ko to an bolo dɛ. Lakana bilara bunakun min kan, wolomasiri tabaw bilara bunakun min kan, min ye balimaw ni sinjiw ni limanaw ye, kalansow, wolomasiri tabaw, AES maaw, ka taa se maanifin yɛrɛ ma fala ye. Sadio taara ka ko to an bolo. Bi sɔgɔma in na maa caman ye kuma ta kɛnɛ kan nka min ye a filamaw n'aw b'a fɔ ma nanzarakan na ko promotion ani minnu ye emiya kɛ fala ye sabula emiya bɔko 24 na olu ye maa sugandi o ka kuma olu tɔgɔ la. O ye général de brigade Alu Boy Jara ye min ye wolomasiri taba minnu bɛ pankuruko kunna olu ka dagatigi kɛnɛ ka ɲi a ko maaw ka